Allahu kufuwan ahad. Cɛ ani muso, denmisɛn ani makɔrɔba, ala dangana na aw ɲuman ye sur car kɔnɔna la bi. Breaking news bɛ n bolo ka da aw ma très rapidement. Ça va être très vite, Inch'Allah. Ne bala maliyɛnw mun de kɛra sisan diɲɛ kɔnɔ an sigilen bɛ an b'an ka jamana kɛlɛ la. Diɲɛ maa minnu ta ye, ala ye diɲɛ di maa minnu ma. An bɔra sisan k'a sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko King Elizabeth o de fatura san ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. King Elizabeth, l'allée Angleterre reine, elle était la King de l'Angleterre, Royaume-Uni. A fatura 100, kato 190 ani woro. 190 ani woro, ending an era for the Britain. C'est-à-dire, aleka kuma bana bi, King Elizabeth, aleka kuma bana bi ka bo diɲɛ kɔnɔ. King Elizabeth, ni mama ba do mami do. King Elizabeth ye diɲɛ hɛrɛ bɛɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. King Elizabeth ye mami kɛ masaya la, masamusoya la. C'est-à-dire quand on parle, n'a fɔra k'i kun ye quoi, jamana de b'i bolo quoi, monarchie de don. I faamu, a bɔra bɔkolo min na quoi, o de ye masa bɔkolo yɛrɛ ye quoi. Donc o de ka diɲɛlatigɛ baara ta bɛɛ kɔnɔ, bɛɛ sigilen ɲɛna. Donc ni ye kangaridaba de ye diɲɛ masakɛw ma Afrique. Ni ye kangaridaba de ye Alassane Dramane Ouattara ma a k'a sɛzi. Ni ye kangaridaba de ye Macky Sall ma a k'a sɛzi. Ni ye kangaridaba de ye maa minnu hakili to ka jamana la u bɛɛ k'u sɛzi. U ka dɔn k'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ ban fo Ala subahanahu wa taala ka masakɛleya. King Elizabeth a ye san 70 a y'o de kɛ masamusoya la. A ye san 70 de kɛ, she's a queen has reigned for 70 years. O kɔrɔ k'a ye san 70 de kɛ a bɛ ka jamana mara. San 70 a bɛ ka jamana mara. Bi a sara, a ka ko banna, a ka diɲɛlatigɛ banna, anw sigilen bɛ yan, an tɔw bɛ commencer, diɲɛ bɛ avancer, diɲɛ tɛ jɔ, fɛn tɛ bɔ a la, fɛn tɛ fara kan, fɛn tɛ suma ka bɔ a la. C'est-à-dire la vie continue, Ala subhanahu wa taala mɛ diɲɛ da a b'a ka baara continuer. Donc ni maa min miiri min ma, nin bɛɛ kan ka da ba de ye, nin ye Ala ka ko de ye quoi. Ni Ala ka ko de ye, mais nin fɛnɛ bɛɛ ye Mali ka ko dɔ kɔlɔlɔ de ye. Ne bɛna fɔ aw ye, n bɛna da don a la sɔɔni quoi. Parce que f'a k'a dɔn mun bɛ ka kɛ aw sigilen ɲɛna maliyɛnw. Ne bɛ to ka kuma dɔ fɔ n ka so kɔnɔ, ne ko aw ma, n ko ni maa o maa ye ji da fantan ɲɛ la, n ni Ala bɛ kɛlɛ la. Mɔgɔ o mɔgɔ ni ji da fantan ɲɛ la, i ni Ala bɛ kɛlɛ la. Aw ɲɛ bɛ nin bɛɛ la, bien vrai que a si kɔrɔbayara, mais Afrique marali, Afrique Mali ka problème ninnu bɛɛ b'a jukɔrɔ. Ninnu, n bɛ segin kuma in kan tuguni. N ko oui, a sara ka to san 90 o ni san 6 de la. Mais dɔw min donna Mali ye, n'a fɔra o ma ko monarchie, ninnu de ye diɲɛ nafolotigiw ye. C'est-à-dire ninnu, aw ɲɛ bɛ guerre fɛn fɛn la ka kɛ diɲɛ kɔnɔ tan. A kana nin n'a si la ye dɛ. Nin kɔrɔbayara a degera nin de la ko ka se ka diɲɛ kɛlɛ wala ka diɲɛ minɛ ka d'olu dɔrɔn ma. Diɲɛ dɔnniya u ta de don. Diɲɛ nafolo u ta de don. Diɲɛ dugukolo u ta de don. U ka dugu dɔrɔn se k'u balo. U bɛ bɔ ka taa diɲɛ mɔgɔ tɔw de minɛ. I ye faamu. Hɛrɛ bɛ dugu minnu na k'olu sama ka n'u ka jamana kɔnɔ. Donc dɔw min donna Mali ye a jaabira bɛɛ sigilen ɲɛna. Family had gathered at the Burn Baltimore, some Charles 73 becoming king. Donc Charles a denkɛ n'o ye san 70 ani 3 ye, n'o tɔgɔ ko Charles. Donc Charles bɛna ale fana place ta. Donc monarchie continue. Omar Kone, monarchie continue. Fa wura, ba wura, masakɛ wura, mɔkɛ wura, c'est-à-dire u tɛ sɛgɛn yɛrɛ kɔrɔ dɔn. Ja sɛgɛn kɔrɔ dɔn baliya kɔrɔ tɛ ko ja k'i b'i si kɛ diɲɛ kɔnɔ. Ja maa si t'i si kɛ diɲɛ kɔnɔ. Ja ko mɛn o mɛn a bɛ ban don dɔ la. Donc maliyɛnw, an sigilen bɛ yan, nin breaking news de bɛ diɲɛ kɔnɔ. King Elizabeth ale fɛnɛ taara ka d'a kan Mali tɔɲɔli min kɛra, hali olu na aw y'a ye Boris, parce que mɔgɔ dɔw bɛ ɲinɛ kow kɔ. Boris ye fantanw, africains fo polygame y'u kunbɛn. Boris ye mun kɛ? Ka avion fa immigrants na, africains na, k'u fili ka taga Rwanda. O ma k'anw ɲɛna, il y a que 6 mois, 5 mois de cela, n ko kɛra aw bɛɛ sigilen ɲɛna. O kɛlen kɔfɛ, 4 mois plus tard, Boris ma bɔ a sigiyɔrɔ la. I ye faamu? O fɛnɛ kɔfɛ, an m'a ye sisan mun kɛra. Donc King fɛnɛ sara. Dɔw yɛrɛ kun bolo ko King, dɔw ko manjuw b'a bolo k'a tɛ sa. Africains fa k'a dɔn k'a fɔ ko ɲama de bɛ diɲɛ ko bɛɛ la. Ala ta de ye diɲɛ ye. I ye faamu? C'est-à-dire tubabuw bɛ nin de kɛ anw na.
to be ne ka ona donc ala ni to be bara ni arabu fene ka baradi mama be ka on segen baby ta soro ala don ababina ya ba fko ne afon yana ne immigrant ni ta ou be munke immigrant na bo Boris Johnson no o cap Queen King Elizabeth donc munkera africain na kosaina alaka hina King Elizabeth la kadaka kafiri kuno slamete et akera nyana Boris Johnson ba on do avion gono domina ne balmo ku bela flika taka kakla ki kanto ko c'était de l'erreur fakla ka boko ya fadeli yefamu o kera ka King Elizabeth to Boris Johnson kera to sera to ko kale siklenyana donc ni nyama on abeka bula alsa donc ni King Elizabeth yi a saraka to san bikonton an worola a fatura dien na fuluba o maseka to dien kono ya dien to o maseka to dien kono ya et Angleterre bebe selika nyeshama azubila mina shitan rajim o maseka to dien kono ya to bu beba abolo sumsumu o maseka to dien kono ya dien finiment o maseka to dien kono foi matoka to dien kono donc allez les salé flene bi a fatura donc ka fo Afrique masaka o nyana wa donc a fo kube tumamina dien kono ya u ka barani manke yefam et ni ala die King Elizabeth II yefam anana masala arenira depuis 6 février 1952 depuis 6 février 1952 arenira kake masamusoi abana bi le 8 septembre 2022 yefam donc ou ya couronné ka couronne sika kungolo la au sigara kungolo la le 2 juillet et le 2 juillet 1953 Kerarani le 6 février 1952 à Sarabi le 8 septembre 2022 domna wiye erani fulando a kungolo la o kera le 2 juin no na be foma to kana ko juin voilà juin parce qu'il est anglais fort le 2 juin 1953 où ya kerani allez mami succédé au tour coach Charles numéro 3 allez Charles numéro 3 de Placita yefam bon prince Elizabeth a wulula yoro mina o rotro ko York a ere bangira le 21 avril 1926 allez de fatura sisa don fembe dafeni yefam do febe dafeni donc malien ni be kan dadi Alassane Dramane Ouattara naka kiku ni kana ke e ladilikane ama yefam ni kana diebe waju kadaka ni woro kundu mate woro so ka temeninka ni to kundu mate to so ka temeninka ni tate so de château de numbulu nun tate château de nunga château sadiri a doto berbe de temine a plan wala te di armade matuni dien kono mo de nous servi nous depuis nous fitini depuis bo wolo domina abe funya na kubina ke muy dien kono ora be fa antonya na ko ala kala bango nyumanda ama ala ki ken na fulutigi ala ken na fulo chama dima otem ntala de nunu me wolo da be funya na ko na fulo chama mi bulu abe na menya tantogori la abe ketan togori la iba ketani ibi to ma tani ni be dumuni ngi kan ketani ni be café mi ba ketani ni be kuma ba ketani o berak o bekara nunu ni na fulo me sa balé ni muté sa fo dien donc mes chers compatriotes fembe be banfo ala ka masaya donc aramadi ni ala yake jama nyamo yi ibi miri ne la ikadunga fo ko aramadi ikana frutiya te fo domina ni sara ikato tiya te fo domina ni sara domina be sa fenkele be fo est-ce qu'il kun kan ou veut kumai mo be kumai ka ma dronika bil hak we ga mani be ti so ru yumal kiyama oni ye mun ke yire ni alache oni ye domina laba min dunya ni kasa suna toshi ti tai donc anga mamunu be fangala anga mamunu be jamanye mwala abo dija akaw miri ni na toujours akadonga foko le deux mots appartient au bon Dieu wa malien yani nga bonga bikmala akadonga foko ni be ko mali nyama meni be kofe sari dowri duna kwa sarakaw de duna kwa ya fo ne afo aw nyana orunda nga kumala ngo koron baga baro be Angleterre ngo malien ni du nga abina le mali la nga abina boa kalama ala teme c'est-à-dire les blancs sont obligés de libérer le Mali ne na fo ngun ka be fo nyana gunu de du nya fo ngo Mali do maga baro menelindu u tagana ik Angleterre jama de kono nya fo aw nyana ngo donno be Angleterre de kule bala parce que yi mara ikulo bina ulu ali Amerique mara ngo dongo Mali do maga bambe Amerique ngabena sigi
Ali Boris Johnson bolia nola Mali dombaga bari ka ko ba dukoro yefam donc ko bado rebeka keni amena buya be aklima orila c'est très très important anga tu Assimi Goïta ko anga supporter anga jamana jo kadaka Assimi message mi fo yan nega bonga barula parce que nga tayrion na mbo kala ango la mais anga nyongo akli jigi obe somo samabo pour la réussite de la transition, non pas pour moi mais pour notre nation. Ça c'est très important. Et aussi, ce que je souhaiterais vous demander, vous êtes interpellé à jamais. Assimi ko kalbe mou fo malien douni que nous sommes interpellés à jamais. C'est-à-dire moi aussi quand il nous quoi. À une fois il y a plus d'une année que nous sommes interpellés à jamais avec moi tout la main. Les difficultés, nous ne devons jamais avoir peur de gérer les difficultés. Ko angana siran faut que djewuli parce que difficulté munumina ama no e kolowi la jarabi munumina ama bita ko bita temenin ko kangana sira signé ko parce que ko difficulté té ko ce n'est que des opportunités dire notre leader Assimi Goïta. Il y avoir des difficultés aujourd'hui, demain, même après-demain. Mais nous devons pouvoir les résoudre, quel que soit le but. Ko difficulté bina tuma be ko ali chini difficulté bina ali chini ngina difficulté bina le ko me kangana njija ka ko sube ka difficulté nous ka résoudre. Les difficultés, quels que soient nos différents. Malgré nos différences, l'intérêt national. Quand on a fait un minadie, oui, en belin jelen julu fait un minadie, nous on a drapeau, on a jamana, au fla de bambolo, quand on a gouri ladie, on a fait un blanc à crève. À ce moment, il faut qu'on a signé, à un niveau, il y a plus d'une année. C'est le plus important. Et rappelez-vous, je suis jeune au même titre que vous. Et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Donc on a miri kale demsen ni la foko enne kangana ino kore ko rappelez-vous tumot mani dimina tumot mani fununa kiki miro la ko ale demsen ni ina foko enne ama bo sanfa ka tchu ate to ma nyekli kan ate to ma klukan sino mbimno ba mine mirim bila obila nege mbila obala ko mbimno ba mine ibe selto na be seliti ni te seli yere oyikungoi fefe bibulo mais ale demsen ni na foko itoko. Donc rappelez-vous, je suis jeune comme vous. Si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Donc, on a présenté une fois en yana. Donc, moi, on m'a miring là. On a donc à faux que rien n'est impossible. Malien ou yana bonga bi barola, mais na moufa en yana. Tout commence par un point, sinon au côté. Dieu fait me bedam ne finkelin là. Ali ala yeremi Dieu dans aya dam ne finkelin là flo. Mo konteli bi dam ne fenkelin la ni ko ki be konteli ki ba dam ne mo ci te konteli la bla ko zoro yo fa ko kelen donc mali jobi dam ne signa kelen la donc angana jo amina munga nga jamana ko nyogo fe inshallah angana jo amina munga anga jamana ko nyogo fe yefamu mali nogole ne doni erina amina mali nogo seneni nogo amino de kana priorité président ya dam ne kaban yefamu inshallah constitution fene be ka changer ni constitution china ame kosku beke anga president nga sigan kuna akataka nanyi anga taka mina anga jamana jo anga jeka nga president me anga mali jo anga boni farin sagoina parce que masitna jo anye na anyerete to bu makla wira kungola kuma to an mo reta donc ni ko mbuluka da awma fembe be ban donc fen do fe ben dafin into next time ciao kambe.